بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم صلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء سيدي وسيد المرسلين أبا القاسم يا رسول الله، صلى عليك الله محبة النصائم وما ناهت على الأيك الهمائم، وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحبه غر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ambade tebe sherifila la jaba amba fo ka wali mando aka nyama dalla ka dele ala fa ala ka hina anaka kisha anaka barka ala ko jidan kelengele na bela jelenka me kalot le mugan san ba flantan wolon vla sanga ubora ka caya ka ankaramugo kumbe Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ka bismillah sandugu kono ka sabu ke jamiatu ansardin tonde ye so belebele min jo ka dia Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ma tumana minanu na bismillah ka balonci kena baka ka dantigale kuma ulase san dina nyama ufe ana fanga bunda mogo foka ta se dina wara mogo ma ko ulada kele Sharif Usman Madan Haidara sanga ye so min jo atogola o dayele ni bara o kera ka ribantige ka bo o dala ninga soro ka wajulu kena belebele sigi wajulu kena min ka ankaramugo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara aya nyinamaya ni wajulu kan nafama chamai ani blasrali kan fe munun bora ye anga je anga nyama dafe. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلامي أمبوفو أمبي أو بركادا أمبي أول يومندو سوينا سايا مغو سي يرسكنكا أني منو ما صروني ضروري أنغا غنيا بي كتا بفانفه إن شاء الله. أيدرا أنكر مغو منو بيا أنغا فاما منو بيا أنغا مغوبا منو بيا أنغا فولي بيا بي usarabi ala bolo batigi bolo ala mi no kari sarabaye o de ka sara wasalendo Allahu akbar sigatola suina nam aw balimake ba aw kerefe no Sharif Usman Madan Haidara Sanya ka ben le 25e mois 2017 ala ye an sigiyɔrɔ kɛ parna ye terrain na o la min bɛ an fɛ Haidara ti dinan ye san yan fɛn minnu tɛmɛna o ye maaya yɛrɛ taa cogo de ye mɔgɔya bɛ taa ten de hali kira cilen sallallahu alaihi wasallam a kɛra ten de mɔgɔ minnu ma faamu n'olu ye gɛlɛya s'a ma tuma min u y'a faamu olu de kɛra ɲin fɔlɔw n'a dɛmɛbaaw ye. Allahu akbar, siga t'o la. Tiɲɛ bɛ sigi ten de. Tiɲɛ, siga t'a la. O la kanu de kun nana n'an ye o kanu kelen de nana n'an ye. Tiɲɛ. An yɛrɛ bɛ jate sangaw fɛ bi. Siga t'a la. Allahu akbar. mɔgɔ minnu ko an b'i fɛ ne ma d'a la ko somɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka yila ka tɛmɛ olu kan. Allahu akbar, o tɛ sɔrɔ. Mana siga t'a la Haidara ye sanga ye. Tiɲɛ, siga t'o la Haidara. Kunun dɛmɛbaaw bɛ yen. Tiɲɛ. n ye n bolo don balimakɛ dɔ bolo n m'a dɔn ale kun ye chauffeur ka ɲɛmɔgɔ de ye syndicat de kun don. gɛlɛya in kɔnɔ u ko ko an ti wajuli kɛ wa an ti siya ale yɛrɛ taara nɔfɛ ka duloki bɔ a ko an bi si wajuli bi kɛ ko ni min bi kɛ o de bi kɛ n ko a ti kɛ ten ni min kuma ma se o ti karaba kira hijirala ka bɔ Maka k'a faso bila ka taa Madinɛ ka se to Ala ye nka Ala ko ne min ye kuranɛ jigin kan ngale nanga alayala lara duka ila mi'at. Allahu akbar, afurata Muhammadu bo don dɔ la n b'i lasegi
Madina k'o ye kumaw de ye anw ta in ti juguya ye ɲɔgɔn faamubaliya dama de kun don siga t'o la anw ka wajuli la anw ka a bɛ fɔ min ma karamɔgɔya la anw mana ni taabolo foyi ye silamɛya kɔnɔ k'o di maa ma ko ala ko tɛ kira ko tɛ o tɛ yen an mana ni sunnamɔgɔya ye an mana ni wahabiyaya ye an mana ni tijaniya ye an mana ni kadiriya ye an mana ni sira si ye sira min ni a fɔra ko sira kura dɔ nana ninnu fɛ anw mana ni sira ye tijaniyaw b'anw na kadiriyaw b'an na sunnamɔgɔw b'anw na tumana anw mana ni sira ye mɔgɔw kun ɲinɛna fɛn dɔ de kɔ diinɛ sira kan an ye mɔgɔw hakili jigin o de la o de tun ma faamu ni o de ye diinɛ yɛrɛ nakun ye saniyali de ye n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko diinɛ ko ala ka diinɛ k'a ta kira tɛmɛnenw na ka na se anw ka muhamadu ma a bɛɛ nana de ka saniyali kɛ wa nakun foyi foyi t'u la diɲɛ kɔnɔ saniyali kɔ o de la n y'a fɔ n ka kuma na wulada in na tuma min na yahudiyaw ye alakira ɲininka sɔlɔlahu alaihi wasallam ko i ye kira ye ko ala ye mun d'i ma ka na ala ye mun f'u ye an karamɔgɔw bi yan o yɔrɔ la alakira ma seli fɔ ye a ma sun fɔ ye a ma jaga fɔ ye a ma hiji fɔ a ye kumakanɲa kelen de fɔ ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq n bɛ fɛ an karamɔgɔw ni an balimaw ka kuma in faamu kosɛbɛ n bɛ fɛ ka silamɛya d'u ma dakuruɲa kelen lahara u b'a sɔrɔ o cogo kelen de don ayi wulibali don a ti yɛlɛmɛ dɛ mun ti yɛlɛmɛ Hayidara kumakan ko tɛ dɛ Hayidara yɛrɛ bi yɛlɛmɛ janba kumakan min ti yɛlɛmɛ o ye ala de kumakan ye o bi to a cogo la dɛ ala min ye diinɛ di ala ye min fɔ a n'a ka kira ne b'o de fɔ ka dan ye yɛlɛmɛ cogo b'o la diinɛ jinɛmɔrilama mana k'a fɔ ko dɔ de bɛ karamɔgɔ dɔ bolo so kɔnɔ ala ko la fo ka taa don ne ye suɲɛ kɔnɔ na k'o ɲɛ f'o ye ɲɔ tɛ o ɲɛ ti dɔn o tɛ silamɛya la alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam tuma min na ni a ko a nakun ye ko ala y'ale ci de jogo ɲumanw minnu bɛ dugukolo kan n'u komansera ka tiɲɛ ko ale muhamadu cira de ko a ka n'olu labɛn k'u dilan ka ɲɛ o tuma na an bɛ mun faamu an b'a faamu ja kiraya kun yɛrɛ de ye ala y'a ka kiraw ci de u kana dugukolo saniya k'a saniya cogo di ka adamadenw bɔ baganya la ka taa n'u ye maaya la a kana ɲinɛ nin kuma ninnu kɔ dɛ baganya ye mun ye ni min bɛ se min na o b'o foroki a bɛ fɔ o de ma baganya tumana silamɛya de nana ala ye kiraw ci ko dan dɔ ka sigi hakilitigiw o ka jiriw la walimuso min t'a ta ye a k'o to a tigi bolo walinafolo min t'a ta ye a k'o to a tigi bolo a ka kanuya ɲɛsin ala ka jɔn bɛɛ ma kiraw cira ni hadafurayisiyaw de kama o tuma na tubabuw b'a fɔ fɛn dɔ ma accessoire an kumakan min filɛ mikoro la n'a a kan bɛ bonya nécessaire bɛ yen ni microphone in tɛ aw tɛ se ka kuma in mɛn mais ni microphone fana y'a fɔ o b'a di kuma carinan de ma
n'a ko ma ko basi wa mu bafulu o de bi olu lase bon o kuma na o a bɛ fɔ olu ma ko lakikaw mais bolofara dɔw bɛ lakika fana na o ye jumɛn o bafulu minnu filɛ nin ye a dɔw bi pari ka nɛgɛ jɛmani k'a la k'a masiri n'i yɛrɛ y'a ye i b'i jɔ k'a filɛ a bɛ fɔ o fɛnw ma ko accessoire ko hali n'i y'o bɛɛ bɔ a la ko i bɛ kuma mɛn siga t'a la Aidara n bɛ ka kanaden ye n bɛ ka sira de fura i sen kana talo a tɛ talo Aidara n bɛ segin a kan bafulu dilanko ɲuman o b'a sanja wa ni e y'a san ko bɛ diya i yɛrɛ ye parce que a cɛ ka ɲi mais cɛɲɛfɛn ninnu n'i y'olu bɔ a la a dilanla kun min kama ko mankan a t'o bɔ wa a b'a bɔ o tuma na o kɔrɔ ye cɛɲɛfɛn o n'a kun yɛrɛ tɛ kelen ye nka u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o tuma na silamɛya ye mun ye ka da la masi tɛ ala kɔ muhamadu ye ala ka ciden ye k'i labɛn ala ko di kira ko di n jɛna n'a ye n b'a kɛ a bɛ fɔ o de ma silamɛ kuma faamuna de yan ala dɔnni kɔfɛ ka da ala la ka da muhamadu ka kiraya la ala ko di kira ko di ne sɔnna u ko n ka mun kɛ n b'a kɛ u ko n ka mun to yen n b'a to yen o de bɛ wele ko silamɛ seli tɛ yen fɔlɔ sun tɛ yen jaka tɛ yen hiji tɛ yen a faamuna o tuma na silamɛ sisan e k'an karamɔgɔw ɲininka f'i k'u karamɔgɔw ɲininka ko surutu wujubi sɔlati seli wajibiyali sariti ko a fɔlɔ ye jumɛn ye o tɛ Aidara ka kuma ye bilen dɛ ne ti fɛ ka Aidara ta fɔ yan dɛ n bɛ fɛ ka ala n'a ka kira dama ta fɔ o tuma na a ye f'i k'u karamɔgɔw ɲininka ko aw surutu wujubi sɔlati ko a fɔlɔ ye jumɛn k'a fɔ ko karisa wuli ka seli dɛ wuli ka seli ko yanni k'a fɔ mɔgɔ ka seli ko fɛn joli ka kan ka dafa a la ko a fɛn fɔlɔ ye mun ye yanni k'a fɔ mɔgɔ ma wuli ka seli seli bi wajibiya mɔgɔ ka kuma min na ko a fɛn fɔlɔ ye a sariti fɔlɔ ye mun ye mana yanni ne k'a fɔ karamɔgɔkɛ wuli ka seli walima n muso ka wuli ka seli walima n den ka wuli ka seli walima n terikɛ ka wuli ka seli fo n k'a dɔn fɔlɔ ko a ka kan ka fɔ jeni ma wuli ka seli ajurukum alallah ayiwa ne ma nin fɔ dɛ an karamɔgɔw ye nin fɔ k'a sɔrɔ ne ma kuma ko a bɛ fɔ mɔgɔ min ka seli ko o de ye silamɛ ye ko a fɔlɔ ye silamɛya ye fo a ka sɔrɔ i ye silamɛ ye i ka sɔrɔ ka seli o tuma na ja silamɛya ye seli kɔn o tuma na seli ti maa kɛ silamɛ ye dɛ silamɛw de bɛ seli n'a ye n faamu n bɛ fɛ ka wulibali de fɔ aw ye yɛlɛmɛ cogo t'a la dɛ an faw bɛ nɛni an baw bɛ nɛni min dara kira kan o bɛ se ka da anw kan mais an tɛ ala ka tiɲɛ bila dɛ nkalonfin ni silamɛya tɛ seli tɛ foyi ɲɛ taa sa makan Abu Jahili bɛ jahanama kɔnɔ ye n taara hiji kalo joli kalo kelen taara makan kana k'i hijira k'o bɛ don alijinɛ na makan da de bɛ mɔgɔ don alijinɛ na tabati y'a da kafiri bɛɛ jahanama kɔnɔ o tuma na fo an k'a dɔn mun y'olu jeni an ka mun ɲini pour que an kana k'olu ye an ka dekun in dekun min don kabako dekun don
dɔw b'a fɔ f'i ka kalan de ɔ n'i ma kalanba kɛ oui mais u ye tiɲɛ fɔ kalan nafaba de bɛ kalan na Allahu Akbar mais anw ye fɛn min fɔ mɔgɔw ye ayi kilasi kɔnɔ taa t'o la Allahu Akbar wallahi o bɛ kɛnɛ kan o fara walimuso la i ka kan ka diplôme joli sɔrɔ pour que k'o dɔn Allahu Akbar diplôme t'o la hasidiya dabila i bɛ kilasi joli kɛ o kalan la Allahu Akbar kilasi t'o la i bangebaaw bonya kɛnɛ kan kɛ laadiri ye i ka sinji tugu aw sera magan t'a la ayi a ma s'o la o bɛ dɔn an fɛ yan Allahu Akbar siga t'o la o tuma na silamɛya sigilen bɛ ninnu de kan an karamɔgɔ setanɛ kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam Salim a ko diɲɛ ti wuli n bɛna s'a ma o Allahu Akbar Aïdara seli min b'an bolo silamɛya dɛmɛnan de don Allahu Akbar jɔnni ka kuma na selitigi a tigi y'a fɔ ala de ko k'a ka seli inna salata tanha anil fahasha'i wal munkar Allahu Akbar a ye seli tant que a bɛ seli silamɛ ɲuman n'i bɛ seli ko seli b'i dɛmɛ de k'i jogo dilan fɛn minnu haramuyalen don seli b'i dɛmɛ k'i bɔ o la ka tila kɔ tuguni fɛn min tɛ haramu yɛrɛ ye nka a kɛlen cɛman in dɔrɔn seli b'i bɔ nin bɛɛ la ala ko n'an selila ko an bɛ kɛ ten siga t'a la Allahu Akbar a fɔra tan dɔw bɛ misiri kɔnɔ a tɛ san 20 bɔ a ka ca o ye siga hali bi olu de bɛ koko ta ka cun walimuso kan siga t'a la Allahu Akbar Aïdara dɔw bɛ misiri kɔnɔ a bɛ san 20 bɔ hali bi olu de bɛ dabali jugu kɛ k'u bɛ mɔgɔ dɔ ta tiɲɛ Allahu Akbar Aïdara sonw bɛ commerce la trompeur basikili tromper mɔgɔw kunna ka sɔrɔ ka bitigi datugu i kelen ka mɔgɔw ta tiɲɛ ka kilo 95 d'u ma ko kilo 100 don ka sɔrɔ ka bitigi datugu ko an bɛ taa misiri la Allahu Akbar faama sonw siga t'a la Allahu Akbar binganikɛlaw faso nafolo dunnaw u kɔnɔ falen u la k'u kɔnɔ yanga olu bɛna misiri la ni sunkalo sera malobɔrɛ kelen a y'o di alimami ma nin bɛ siran ala ɲɛ dɛ siga t'a la Allahu Akbar b'a fɔ tan koyi anw ka kɛlɛ kun ye nin dama de ye wallahi ni n'o tɛ e k'u ɲininka an ye mun fɔ hoyi a bɛɛ filɛ an ye mun kɛ hoyi ko jogo min tiɲɛna n'a ma dilan silamɛya tɛ yen tasuma min b'aw nɔfɛ nin dama siga t'a la ni don a bɛɛ filɛ o tuma na hakilitigi bɛɛ y'a dɔn wallahi ni jogo tɛ hali maaya tɛ yen siga t'a la Allahu Akbar fɛn o fɛn nana fara yi d'u la a bɛɛ kun dɔnnen don dɔnnen don silamɛya kɔnɔ seli bɛ silamɛya de kɔnɔ siga t'a la ala bɛ seli di kira ma don min na a ko a fɔ n ka jɔnw ye minnu k'u ye muminunw ye k'u ka seli jɔ kuranɛ y'a fɔ tan de a fɔ n ka jɔnw ye minnu k'u ye mumini ye k'u ka seli jɔ Allahu Akbar Aïdara o tuma na ja ni min tɛ mumini ye o sen t'a la o sen t'a la n'i y'i yɛrɛ sen don a la dun e t'a sɔrɔ bilen i b'i yɛrɛ sɛgɛn dɛ siga t'a la an bɛ nin fɔ an ka taa se ala ma don min na Aïdara Allahu Akbar wallahi an tora ten a ye mali lajɛ wala n y'a fɔ silamɛya tɛ misiri kɔnɔna ye nkalon de don siga t'a la i y'a fɔ misiri kɔnɔna ye ani seli ye ka gɛrɛ ala la setanɛ kana si la Allahu Akbar mɛ silamɛya nana ka diɲɛ dilan de silamɛya nana k'an ka du de dilan silamɛya nana k'an ka jamana de dilan silamɛya nana k'an kelen kelen de dilan siga t'a la anw dama min bɛ ala ko kuma na bi ko an bɛ seli n'a sɔrɔla an kun ye silamɛ ye ɲansɔrɔ mali ye sous région bɛɛ da hɛrɛ la bilahi o bɛ wuli Allahu Akbar o ye wulibali seli dɔrɔn wallahi an karamɔgɔbaw bɛ nin fɔ ko seli u kana bɔ seli la dɛ min yɛrɛ b'a fɔ a ti seli a ti seli Allahu Akbar o kumana a bɛ fɛ ka jeni de kɛ nkalontigɛla ye wa ne wa ala de ye ala ko a ye seli a jogo bi ɲɛ a tigi y'a fɔ misiri cayara an ka sow ye don o don jogo bɛ ka tiɲɛ o kumana
ala de ye galontigɛla ye wa ni Haidara dɔ de ye la aw de tɛ silamɛ ye c'est la fu de subhanallah Haidara n fɛ ka min fɔ Mali kɔnɔ mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yan u b'a dɔn anw ka nin jamana in kɔnɔ Mali anw y'an ka denmisɛnya kɛ n bɛ segin a kan yɔrɔ bɛɛ fo ka kɔrɔbaya walahi n'i y'a mɛn ko mɔgɔ ye mɔgɔ faga dɔrɔn u kɛlɛ la a tigi ye fɛn dɔ s'a tigi ma dusu kama a tora a la min y'a kɛ o bɛ nimisa o yɔrɔ bɛɛ wa i ye kungo sɔrɔ sa de i ko t'i ja maa si ye hali n'i jo don k'a fɔ k'i ye mɔgɔ faga mais e ka ko banna anw ka jamana in kun bɛ tan de alors misiri caya in dɛ o de nana ko bɛɛ dabila yan olu hakili an tɛ se k'a kɛlɛ kɛ wa n ko an bolo bɛ ala de bolo k'a kɛ misiri bɛɛ ka datugu o ka fisa nafiki kafiriya ye an bɛ se ala ma n'a ye sitana y'anw dege mun na ka wari ɲini dɔrɔn ka taa mikoroba san k'a siri a ka kogo kan ka si ka kule mɔgɔw kunna hayya alal falah hayya alal salah jɔnni i bɛ hayya alal salah kɔrɔ dɔn ko a ye na seli u b'a dɔn ko hayya alal falah ko a ye na kunanja ma jɔnni ka na kunanja ma muso fila bɛ cɛ kunna kelen ta y'a ɲɛ na fiyewu k'o kana kunanja ma hasidi min bɛ fɛ bɛɛ ta ka tiɲɛ bi n'ale n'a ka du tɛ k'o kana kunanja ma mori dabalijugukɛla n b'a ta tiɲɛ i ka dabali joli bɛ kaburu kɔnɔ hayya alal falah e ko don ko da de tɛ se ka gosi nin na hasbunallah hasbunallah a bɔra o sa modèle la bi ka adamaden minɛ k'a faga a halala nafolo nɔfɛ anw y'a ye sisan mais sous-région ninnu na a bɛ kɛ yɔrɔ caman na mais hali o sous-région maliyɛn bɛ jamana bɛɛ la mais n'u ye bandiw minɛ don o don ko an ye mɔgɔ fagalaw minɛ an ye sonbaw minɛ n'u y'u bɔ journal la i ti maliyɛn tɔgɔ mɛn a la abada maliyɛn bɛ taa jamana in bɛɛ la mais mɔgɔ fagalaw mana minɛ sonba ninnu maliyɛn ti y'a la maliyɛn kun ti nin dɔn tuma ne fɛ ka min fɔ an ye karamɔgɔbaw sɔrɔ bi dɛ diplôme baw nana docteurw nana minnu ka diplôme bɛɛ fɔ diplôme bɛɛ dan na o bɛɛ nana ka bɔ arabu jamanaw na u kalanenba nana mais mun de kɛra ka sɔrɔ olu mana ka sɔrɔ o ma daminɛ jamana basigilen don mais kalanbaabaw bɛ ka kana misiri bɛ ka caya alimami kan dumanw bɛ ka na mais don o don i b'i jogo dɔ ye i faso kɔnɔ firawuna yɛrɛ ma min kɛ fiyewu amin o tumana silamɛya ye mun jirimɔ jumɛn sɔrɔ Mali ye ɲininkali ka kan ka k'o la misiri caya ye nafa jumɛn se jamana ma o ɲɛ ka kan ka ɲini n y'a fɔ n ka kuma na wula in na kerecɛnw ye dɔgɔtɔrɔso caman jɔ Mali kɔnɔ yan a ye silamɛw ka dɔgɔtɔrɔso kelen jira kerecɛn ti tɛmɛ 5% kan mais Mali 95% mais u ye statut kura min bɔ 98% musulman o Mali mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 ko mɔgɔ 95 kun ye silamɛ ye sisan dɔ fara la kan mais silamɛw aw ka ca a sera ka mun kɛ mais dɔgɔmani fitininin min n'a t'olu fɛ a bɛ ka furakɛ olu de ka dɔgɔtɔrɔso la o tumana tiɲɛ de ye jumɛn ou bien aw ka diinɛ taabila ɲumankɛla de a y'a lajɛ ko tiɲɛ de tɛ se ka fɔ
ala ka tiɲɛ o bi fɔ dugukolo ye ala ta ye kabakolo min b'an kunna ala ta don n'an bɔra yan an bɛ segin o ala de ma anw bɛ sa nin kan et puis kɛnɛkan ko de don kɛnɛjalankan ko de don an ko an bɛ Abubakar Usman Umar ko an b'olu de ka sira kan alakira sallallahu alaihi wasallam mais municipe filɛ cɛkɔrɔba denmuso la n bɛɛ da kan o ye Abubakar jogo ye mɛsin lɛn jurangolonbɔ ka yaala bamanan kafiriw ma sɔn min ma o de bɛ ka kɛ yan bi o tumana silamɛya nana ni jiriden jumɛn ye anw fɛ o to yen anw ka denmisɛnniya kɔnɔ c'est-à-dire ne ti kitabu ta kana da e kɔrɔ yan walima ka kuranɛ ta an ma se o ma o réalité min b'an bolo yan an ma tila o yɛrɛ la an bɛ taa kuranɛ ta k'o dayɛlɛ nin jamana in kɔnɔ n'a kun fɔra ko lutiya filɛ a bɛ fɔ cogo di gɔrijɛgɛni n'a fɔra ko gɔrijɛgɛni filɛ walahi a bɛɛ bɛ bɔ k'a jɔ a ka bulondaw la k'a tigi filɛ ko gɔrijɛgɛni don ala ta c'est-à-dire a ka bon hakili ma hali i t'a filɛ ko mɔgɔ dɔ bilen a bɛ bɔ mɔgɔya kɔnɔ quoi ko gɔrijɛgɛni bɛɛ de bɛ bɔ k'a tigi filɛ o suma k'o dugu ma jɛ o nana kɛ vogue ye fo k'u ka récépissé ɲini faamaw fɛ bi luti ka jamana bɛɛ halakira ko cɛ ni cɛ bɛ se ɲɔgɔn ma o cɛ ni cɛ bɛ ka se ɲɔgɔn ma yan fo ka papier ɲini o na faamaw fɛ k'a ka dɔ k'u bɛ yen an b'o la musow ta nana don a la muso ni muso ko gini n b'a fɔ i janto i yɛrɛ la dɛ maa o maa ni i muso terimusow nana i ka salon kɔnɔ i yɛrɛ ɲɛna ye u ka baro kɛ mais k'a fɔ k'u bi don i ka so kɔnɔ i t'u kalama cɛ o cɛ n'i jɛna n'o ye i bɛ balakolo u b'i ka du ci bilahi nin de sanga wulila bi maa mɛn tulo yɛrɛ la ni nin jamana in tɛ muso taafetigi de ye kamalenkɔrɔ muso tigɛ ka bɔ a kun n bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ lahara k'a fɔ cɛ de sera ne ma k'u y'a n ti mɔgɔ tɔgɔ fɔ ko muso y'a muso tigɛ c'est-à-dire ale ye an ka kɛrɛfɛ jamana mɔgɔ dɔ don mais a n'a muso de nana dɔgɔtɔrɔso la furakɛli la o furakɛli sen fɛ dɛ minnu bɛna dumuni di u balima banabaatɔw ma dɛ o dɔ de n'a muso ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la ka bɔ u bɛ taa u bɛ na jaw bɛ min na ale t'a kalama bana nɔgɔyara min kɛ k'a ni muso k'u labɛn ka taa muso k'o pɛtu a ye ko bɛɛ de kɛ ka dɛsɛ a ma muso sɔrɔ cɛ m'a tigɛ dɛ muso taafetigi de ye cɛ muso minɛ aw ye nin ɲɔgɔn mɛn o tumana n b'a fɔ ye a y'a janto a yɛrɛ la dɛ an y'a kow ɲɛɲini min kɛ an taara sɔrɔ muso ni muso n'u sɔmina ɲɔgɔn na u ti cɛ fɛ bilen a bɛ kɛ cogo min na ala kɔni de b'o dɔn anw t'o dɔn nka u ko n'u kɔni sɔmina u mago tɛ cɛ yɛrɛ la bilen y'a dɔn a kɛra balawu ye mais karamɔgɔw bɛ min diplôme tigiw bɛ min an ka alimami kalanenba ninnu minnu ko olu ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ u taara min u bɛ taa mun fɔ ala ye jamana ka halaki aw bɛɛ sigilen ɲɛna don o don ko an ka dugawu kɛ mali ka hɛrɛ sɔrɔ tɔɔrɔ min b'an kan an yɛrɛ ye min kɛ don ne kun tɛ fɛ ka wajuli kɛ su in na n nana ka foli de kɛ nka a bɛ wajibiya n kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ka nin hadisa in n bɛ nin fɔ ka sɔrɔ ka dugawu kɛ kira ko cogo di qala rasul sallallahu alaihi wasallam yati zamanun ala ummati la yabqa min al-islam illa ismuhu wala min al-qur'an illa rasmuhu همهم بطونهم قبلتهم نساؤهم دينهم دراهمهم
السنة فيهم بدعة والبدعة فيهم سنة لا يعبدون الله إلا في شهر رمضان كرا كودي فإن فعلوا ذلك ابتلاهم الله بالسنين قالوا وما السنون يا رسول الله قال جور الحكام وغلو المعونة ويحبس الله عليهم المطر في أوانه وينزل في غير أوانه رواه الطبراني كرا كودي صلى الله عليه وسلم أكرنا فو أبي ما أكاني كما ينفولي سامبكلني كمناني نيكو ما أون ياي كرا كوكشي نما باما كو جينتي ولي فيو فوانغا دودوي كو فوي تيتو سلامي لا بلا توكو جالاكو الله اكبر ها انكرم غوبيا بيا ndene ko nga kuma itatala ko foiti to ni islamé na ko atoko jala ko Allahu akbar ko koredi e ko kar islamé do de misri ti sela ko Allahu akbar toreji koy abana no chikorobo sara o karamo bo manasa mikoro de bisiru kadala ay musa ko ni amma misri bla fiew hala banane atumba 16 nere ni Musa nere Musa 16 ko dama minga kana misri la akacha de amma misri bla de mangutu yeni nga ademso be wara blombolo sunitle o kera Musa nyena o madabla na demso mina chekela la obi mina kabla akasoye obi donga be ko ka mais Musa ti misri bla islamedo hasidi koro ngoni islamedo sigatala dabali jugo kelay islamedo sigatala faso chilay islamedo abali juji doulé islamedo Allahu akbar la ilaha illallah muhammad rasulullah oh ata la jesa ni bite ko foiti to islamela to Allahu akbar ko ala kira de côté ko jenti wuli fiew no make Allahu akbar bidu ko okuma ko qur'ane fana foiti to qur'ane na asebene be mo bolo Allahu akbar ha anya qur'ane ala ya jingi minga ma oblala hew anyere ya ta minga ma ambo de labi Allahu akbar ha ay yashi nasibo kadiya de jo ay yashi shebina ni kelengala yende Allahu akbar muso be feka bana ay yashi kala tarana tunga so Allahu akbar ngar sike sirle do ha ay za wakati shen kemenani kala yende tar ngar sike na foni Allahu akbar la ilaha illallah muhammad rasulullah ala kira chenfo ako qur'ane to bi to dro abe mo bulu mo be kana e bi shu saraka bo odo Allahu akbar ni mami ya ka sokura jo haramu nafulo la ni so bana o bita kara mo no fe ayna qur'ane kala mina yela men nga sokura ni fu ya da ala kanuci ya fo Allahu akbar kana qur'ane kala ka sokura yela mena da Allahu akbar atui an karamɔgɔw bi yawo kuranɛ nana o kama kuranɛ ye daliba masa ka kumakan de ye k'a di Muhamadu Mustafa ma ko a k'a di silamɛw ma a y'a kɛ a y'a to n'a bɛ fɛ k'a to a bɛ to tan n'a bɛ fɛ k'a kɛ a bɛ kɛ tan kuranɛ banna kuranɛ banna pewu o kuranɛ de tara an t'a to a ye cɛkɔrɔbaw lajɛ denbayatigi jumɛn bɛ yen k'o bɛ sa bi k'o bɛ se ka kisi a ka denbaya sababu la o ka dɔgɔ dɛ ne m'a fɔ dɛ ala kira de ko ten sɔrɔ sira kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw dutigiw a k'a dɔn aw bɛɛ ye bagangɛnna de ye wa lahara don
ala b'aw bɛɛ ɲininka a ka bagan gɛn cogo la cɛkɔrɔba si tɛ siratu tigɛ lahara dutigi si tɛ siratu tigɛ fo ala k'i ka denbaya juge i jɔlen ɲɛna fɔlɔ i denkɛw n'i denmuso a bɛɛ bɛ tɛmɛ kelen kelen i musow a bɛɛ bɛ tɛmɛ kelen kelen ni min minɛna ala b'o minɛ ka na k'i wele ka na i denkɛ Daramani minɛna dɛ min sɔrɔla ka fɛ la ko jɛnɛyakɛla don a mara tun b'e bolo o tuma e ma fɛn fɔ a ye wa o b'a sɔrɔ kabini e yɛrɛ wolola i ma jɛnɛya kɛ kuranɛ ko ten naktubu ma qaddamu wa asarahum i yɛrɛ ye min kɛ ka sa n b'a sɛbɛn i ye nɔ minnu tu i kɔ yan n'u ye min kɛ n b'a i ta sɛbɛn ka d'i ma o tuma na ala b'i ɲininka i den minɛna jɛnɛya la cɛkɔrɔba e bɛ se k'i sɔsɔ a minɛna jɛnɛya e ye mun fɔ a ye ani walimuso tun tɛ don e ka so wa gɛrɛn sigi kun de ye ka da la wa u ni muso minnu don e ye dɔ furu ka di u ma la wa e bɛ tila ka taa misiri la sa nin yɔrɔ in na u b'a fɔ a ye janɛmɛden fara janɛmɛden kan ni ala tɛ maa tɔɲɔ e kɔni ma jɛnɛya kɛ nk'i jɛna n'a y'i den k'a kɛ i ka se kɔnɔ i ka dɛsɛ kɔnɔ tɛ i ka se kɔnɔ a ye taa n'u ye janɛmɛ kɔnɔ i ka misiri seli taalen ye nin ye cɛkɔrɔba i bana jɛnɛya ma o taara fu parce que i y'a accordé i ka so mais a ye karamɔgɔw ɲininka ne fililen don dɛ walima n'a fɔcogo ma ɲɛ kira fɛ ayiwa o tuma na foyi tɛ to kuranɛ na a bɛ papiye kan a y'a lajɛ kuranɛ bɛ ka mun kɛ anw fɛ yan ka aya dɔ ta dɔrɔn ka dɔ tɔgɔ don o kɔnɔ ka o muso furu sa tile gandere ka bɔ a cɛ kun dabali jugu o bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi ala ko fɛnw b'a la u bɛ mɔgɔw kalan fɛn na min bɛ cɛ n'a muso fara k'o dabali jugu b'u bolo n'u y'a kɛ bi yanni sini cɛ i b'i muso haramu walima i muso b'i haramu ninnu bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ kuranɛ nakun ye nin ye ko tiɲɛ tɛ se ka fɔ n'i ka su sara su saraka bɔ fana kɛra ni kuranɛ de mais ne kɔni bɛ lajili min kɛ kɔnɔnajɛya don lahara n bɛ segin a kan ala ɲɛna a ka su mana sa a ye kuranɛ kala in to yen ni saraka min se b'a ye a y'o bɔ a ka su ye a ka fandaw jigi tugun yadɔ anw ka laada ye n'i ma mɔgɔw jɛ yɛrɛ ko tile 3 ni tile 7 ni tile 40 a bɛ fɔ nin mago ma y'a ka su la dangaden don u fa sara hali u ma saraka bɔ a ye n bɛna ala ta de f'i ye an ka laada to yen nka n'i siranna fana i bɛ se k'an ka laada in kɛnɛmata kɛ mɛ kuranɛ bɔ a la a f'u ka sɔlatu kɛ a f'u ka dalayilu kala i ka su ye mɛ n'i bɛ fɛ i ka su ka lafiya su ɲuman ko don i bɛ min kɛ i b'a ka fanda dɔ lajɛ quartier kɔnɔ se tɛ min ye se min mana k'i ye i bɛ t'o d'a tigi ma kana fɔ a ka dugawu k'i ka su ye dɛ la e kɛtɔ k'a ta e y'a jira ala la ko n bɛ taa nin di fanda dɔ ma ala i ka hinɛ n fa la ala i ka hinɛ muso la ala i ka hinɛ n den la ala i ka hinɛ n terikɛ la e y'o ŋaniya ka ban taa d'a ma dɔrɔn kana foyi fɔ a ye o fanda mana o minɛ o tɛ nisɔndiya o nisɔndiyatɔ filɛtɔ dɛ kana siga dɛ o ye ala yɛrɛ de bɛ ten sisan mais e ye anw wele ko an ka taa kuranɛ kalan anw karamɔgɔw ne kɛtɔ ka kuranɛ kalan ne sera ko faliyadribna bi khumurihinna ala juyubihin ko musow a ye disa biri a k'a kan bɔta datugu ne bɛ ka k'o kalan ne musow kɛn bɛ ka mɛsi don n ka so ye karamɔgɔkɛ musow kun falen don kuranɛ ko ka disa biri ale y'o aya kalan ko ala ka hinɛ nin fa la danga jiginnen ye ale kan o bɛ kɛ hinɛ ye bilen e ye ala sɔsɔ ka t'i ɲɛ wa o aya la k'o kalan ala ye jɛnɛya haramu karamɔgɔkɛ maa ɲɛ t'i la mɛ
ala ɲɛ bɛ gundo la dɛ siga t'o la wallahi min dogolen don ani min bangena ala ɲɛ b'a la dɛ o ye wulibali e nana se jɛnɛya aya ma a bɛ ka dugawu kɛ cɛ fa ye e y'o kala ala ko tu Allahu akbar siga t'a la i bɛ nin aya in kala e bɛ min na e yɛrɛ t'o dɔn o dɔnnen don tumana a kana kuranɛ kala a ka suko la kuranɛ bɛ nafa ɲɛ suko la n'a kalanbaw y'a kalan a kalanna min ye n'o fana y'a dunge ye siga t'a la n'o tɛ i fa min sara k'a denw don sungurubaya la yan kuranɛ tɛ dɛ hali n'a ye alikaba ta k'a kasange ala b'a don jahanɛmɛ na kuranɛ kalan tɛ foyi ɲɛ o na nkalon don manil fard manil wahid من الصمد من القدير من المقتدر من الناصر وحد لا اله الا الله محمد رسول الله الله اكبر abi fam ako odo o karamɔgɔba ninnu sa karamɔgɔba ninnu minnu mana jalamugu meleke a bɛ k'i kɔnɔ meleke natɔ don ko hamuhum butunuhum la ilaha illallah محمد رسول الله an karamɔgɔ yɛrɛ bɛ yan u tulo b'a la o ko hami si t'a karamɔgɔw la u kɔnɔbara kɔ kira de ko ten ko diɲɛ ti wuli fiyewu karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fa wari de nɔfɛ a ka haramuya u ti ɲɔgɔn kɛɲɛ alabato la u bɛ ɲɔgɔn kɛɲɛ u ka sɔrɔ de la hamuhum butunuhum u ti hamini foyi ye u kɔnɔbara kɔ qiblatuhum nisa'uhum ko ɲɛsin fasi t'u la u musow kɔ u ɲɛsin tɛ ala ma dɛ ni muso ko min hali ni ala ko a kɛ tan ni muso ko a kɛ tan ko bɛ to musow de ta kira bɛ ka nin fɔ karamɔgɔw de ma ko diɲɛ laban a ko diɲɛ ti wuli n'a ma kɛ wa an filɛ ala nin a ko ni diinɛ b'u bolo ni diinɛ bɛ a karamɔgɔ ninnu bolo k'o ye wari de ye wari an ka silamɛya in caman buruden don koyi surakaw bɛ min di ka na mɔgɔ caman donna surakaw ka diinɛ na nata kama wari bɔra b'u fɛ yen ka na o diinɛtigiw fana bɛ yen olu y'u faw kafiriya ko u baw kafiriya anw de y'a kɛlɛ ban sɛri usumani ma danna ye dara ko i bolo minɛ i bolo jigin ko bolo jigin de ye tiɲɛ ye ko bolo minɛ de ye tiɲɛ ye donc ko kira de ko an k'an bolo minɛ kira de ko an k'an bolo jigin mɔgɔ kelen bɛ se ka nin fila bɛɛ fɔ amin an ko karamɔgɔw ma u kana sinjiw tigɛra mɔgɔw fagara nin na Bamakɔ sous-région caman bɛ yan ni kɛlɛ wulila niw de tora la ni adamadenw ni kasara la i bolo minɛ ni bolo jigin niw kasaraya o la yan Mali la yan ani jamana caman ayi an ye ci bila karamɔgɔ bɛɛ ma minnu kalannen don diplôme ba b'u bolo an kɔni tɛ fɛn dɔn nka an mago bɛɛ kira ka kuma kelen ko kira ko silamɛw n'a bɛ seli a selitɔ a y'a bolo minɛ han walima n'a bɛ seli a selitɔ a y'a bolo jigin han bil amri talahi ni n y'a sɛbɛn ne ye papiye ka don o don n ti wajuli kɛ kun fo ka taa se ala ma a t'i karamɔgɔ fɛ yen taa fɛ yen ka taa minɛ ka na ko kira de ko an k'an bolo minɛ walima an k'an bolo jigin taa sɛbɛn ne minɛ ka na alhamdulillah mɛ o manamanakanw mɛ ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ bolo jigin ni bolo minɛ na mɛ a ye jɛnɛya dabila ɲɔgɔn sɔsɔ b'o la kɛ ladiri ye muso ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sama bɛ yen feere kɛ tiɲɛ kan commerçant ɲɔgɔn sama bɛ yen mɛ ɲɔgɔn sama tɛ min na n ko dɛsɛ kɛra o de la o de bila la o tuma na ɲɔgɔn sama bɛ min na nafigiw y'o ta k'o kɛ ka sinji fara ka silamɛw kɔ don ɲɔgɔn ma o la ne b'i wele min da silamɛw ye selilaw ko tɛ silamɛw an bɛɛ ye kelen ye
sunna ye tɔgɔ de ye wahabiyaya ye tɔgɔ de ye tijaniya ye tɔgɔ de ye kadiriya ye tɔgɔ de ye mais fɛn dɔ de mankutu don mais tiɲɛ mankutu ye min ye ko anw ye silamɛw de ye alakira ma taa ka sunamɔgɔ to a ma taa ka wahabiya to a ma taa ka tijaniya to a ma taa ka kadiriya to kira fatura ka silamɛw de to yen o tuma na an kana ɲinɛ tɔgɔ kana an fara n'o tɛ ala t'an ka bato si minɛ a y'a janto nin na dɛ ni tɔgɔ y'an fara an tɛ gɛrɛ ala la fiyewu tɔgɔ kana an fara tɔgɔ tɛ ŋaniya ɲuman fara o e ko e ye wahabiya ye ne ko ne ye kadiriya ye la ilaha illallah muhamadu rasulullah o b'an bɛɛ da kɛlɛ bɛ min mais ne ko n balimakɛ munna ne ta ma bɛn e ma dɛ u ko Ayidara ne t'e ta fɛ parce que e bɛ min kɛ o ti bɛn dɛ i b'i nasi sebe i bɛ sebe sebe n'i dun ye sebe bila i kun i jigi bɛ bɔ ala kan i jigi bɛ da sebe de kan o de la ne tɛ sebe fɛ kɛlɛ bɛ nin na ne ko kɛlɛ t'a la mais ne y'a faamu k'a bi bɛn parce que ne y'a ye alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam Maga muftiba u ka gouvernement kɛ bɛ ka dɔnnibaa dɔw de tɔmɔ n'olu ko min u ka sariya bi taa o de kan n'o n'i ta ye ɲɔgɔn cɛ a banna o Maga gouvernement kɛ bɛ ka karamɔgɔba minnu ta n'u b'a yɔrɔ wele ko Darul Ifta olu y'a bɔ u ka kunnafoni na ko alakira ko ni muso jigintɔ sera sallallahu alaihi wasallam ni jigini gɛlɛyara tin gɛlɛyara kira ye aya dɔw fɔ ko i b'a sɛbɛ k'a nasi bɔ k'a mu muso kɔnɔbara la a n'a a fan bɛɛ la k'o yɔrɔ bɛɛ a bɛ jigin Magankaw de ye nin sɛbɛ ka nin bila ka na diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kumana anw ko an karamɔgɔ ne tɛ nasi fɛ komi a fɔra dagacogo b'a la ne ka nasi to n bolo ne tɛna a d'e ma a to ne k'a mu mais e ni ne an bɛɛ ye maliyɛn ye ala y'o kɛ o b'an kɛ kelen ye an bɛɛ ye afirikɛn ye ala y'o kɛ o b'an kɛ kelen ye an bɛɛ bɛ diinɛ kelen na kira muhamadu nɔfɛ o kumana e ni ne ye kelen ye an ka bato k'o kan n'an sera lahara min ta ye tiɲɛ ye o ka tiɲɛ bi d'a ma mais ni maa min ko ne ti jɛ ni nin ye est ce que o tigi ye silamɛ ye bilen silamɛ ka dɔgɔ anw fɛ yan dɛ i bɛ se ka sira dɔ de ɲɛ chrétienw filɛ silamɛw filɛ mɔgɔ wɛrɛw filɛ n'i ko i ye silamɛ ye Mali la yan i ye maliyɛn silamɛ de ye o mais chrétien fana ye maliyɛn chrétien de ye kɛlɛ bɛ min e dara silamɛya de la e ma alakira ye mɛlɛkɛ ma jigin i kan mais i yɛrɛ wolola i ye faamu minnu sɔrɔ o kɛra silamɛya ye mais mɔgɔ wɛrɛ wolola o ka so a kɛra chrétienya ye mais munna o t'a ta kɛ danaya de y'u don i ta la e ni ala kumana alors mais e bɛ se ka dɔ b'a la a ta la e ye jeni ye kumana kira ye chrétienw mara Najrani chrétienw nana alakira fɛ yen sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ a b'a ka misiri kɔnɔ Madina u nana a y'u reçoit misiri de kɔnɔ wahayu jiginyɔrɔ la Lazara kɔfɛ chrétienw wulila k'u bɛ bɔ a k'u bɛ taa min k'u bɛ t'u ka seli dɔ kɛ kira ko a y'a kɛ yan a y'a kɛ misiri o hadisa dogolen tɛ karamɔgɔw la mana adamaden diinɛ bɛ mun ɲini an ka ɲɔgɔn kanu an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an ka kɛ laadiri jɔn da ye tiɲɛ ayi a ye ala kɔnɔ ne kɔni hakili la ne ta ye tiɲɛ ne b'o de kan e fana hakili la ta ye tiɲɛ mais an ka balimaya k'o kan n'an sera ala ma min ta ye tiɲɛ ye bɛɛ tɛn'i ka tiɲɛ ni nkalon sɔrɔ ye mais ni mɔgɔ dɔ ko ale bɛ bila ala nɔ na yan ka mɔgɔw juger o fana ye dansako ye dɛ mais ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ tɛ a banni na dɔrɔn se t'i ye de walima ale mago t'i la n'o tɛ a mago bɛ minnu na u ka bitigiw tɛ yan chrétienw tɛ sanni kɛ yan o de la ka fɔ chrétien dɔ ma taa fɔlɔ minisiputigiw tɛ sanni kɛ yan
moriw ti sanni kɛ wa o de la ka client gɛn o kɔrɔ ye di ko non ne ka marchandise bi yan bɛɛ de kama ni min nana n'an bɛnna i bi ne ta san i bi taa an tɛ sira kan mais munna kɛnɛma e ni ne tɛ se ka kɛ kelen ye an ka Ala bato i k'i ta cogo la ne ka n ta kɛ n ta cogo la lahara Ala ka kiiri tigɛ mun n'i t'o kɔnɔ mun n'i ba n'i balima na fo ka kɛlɛ déclarer ka taa se niveau ma diinɛ tɔgɔ la fo silamɛya min n ye muso don jahanɛmɛ na jakuma kama o silamɛya de tɔgɔ kɛra mɔgɔ faga diinɛ ye bi jakuma kama Ala bato muso dɔ kira n'a ka sahabaw sigilen n y'a fɔ ye kira girinna ka wuli k'o de ma ni muso ye mankutu ta u ko ko wallahi a sara sisan n y'a ni ye jahanɛmɛ mɛlɛkɛw de bolo o ko kira ma fɔ k'o ɲɛɲini Jibrila nana min fɔ kira y'a fɔ mɔgɔ ye ko muso in donna jahanɛmɛ na fi hirra jakuma kelen kama a bɛ su a bɛ jaga bɔ nafolotigi don a bɛ silamɛw musaka mais a sara jenina a jeninkun ɲininen ja taara sɔrɔ a ye jakuma de minɛ k'o siri juru la a ma dumuni d'a ma a ma ji d'a ma fo kɔngɔ ni minɔgɔ ye jakuma faga Ala ko maa o maa ti hinɛ e tɛ n ka maa ye ko n ye muso in jeni nin de kama bagan ka adamaden silamɛ ɲuman jeni bagan kama o diinɛ bi anw autoriser anw ka taa e faga diinɛ tɔgɔ la mɔgɔ taara jahanɛmɛ na jakuma na o diinɛ bi mɔgɔ wɛrɛ bila i ka t'i mɔgɔ ɲɔgɔn faga diinɛ tɔgɔ la asilamɛw silamɛya nana ka diɲɛ de lafiya mais silamɛya mana ka kungo se diɲɛ ma misiri ko tɛ sa n k'o ye nkalon de ye dɔ selila Ala kira ka misiri kɔnɔ Ala ka kira ka misiri seliko kelen i bɛ seliko 1000 de baraji sɔrɔ mais ni selila alikaba kɔnɔ seliko 100,000 donc o selila alikaba kɔnɔ ka seli Ala kira ka misiri kɔnɔ u salen kira y'u su seli Ala y'u kɛru jahanɛmɛ kɔnɔ seliko don wa n ko jogo de don Ala ka jogo ɲuman d'an ma ko bayakɛlaw bɛ an b'a laban n'o ye an bɛ dugawu kɛ san ye sangaw Ala k'aw sara an b'a ɲini nin dugu in Ala k'a barika dugu in Ala k'a jidi Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka kelenya don a kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ an faso Mali ya Rabbi Ala k'a kisi tɔɔrɔ fɛn o fɛn n'a bɛ na Ala k'a kunbɛn jamana in Ala k'a kɔlɔsi Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka bɛn don a kɔnɔ a yɛrɛ fɛn o fɛn nana kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi a bɛ min fɛ Ala k'a k'aw ye assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh alhamdulillahi rabbil alamin badenw ni tun y'an ye mɛ kalo tile 20 san 2017 sangaw ka so dayɛlɛn kɛnɛ kan u ye so min jɔ k'a ban k'a di an karamɔgɔ ma Seyid Sharif Usman Madani Haidara k'a deli Ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala kɛ o yira an na ka sangaw fo ka u wale ɲuman dɔn u ka nin baara ɲuman nin kɛli la a dɔrɔmɛ bɔra yɔrɔ min Ala kɛ hɛrɛ k'an n'a bɛɛ lajɛlen ye minnu farikolo sɛgɛnna na minnu y'o hakililaw di Ala kɛ hɛrɛ k'an n'a bɛɛ lajɛlen ye sigida wɛrɛw bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne n'aw la a k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga sere more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je haidara yo jama be ko ngata